والإحسان والإفضال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما تعاقبت الأيام والليالي وسلم تسليما. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الزكاة ثالث أركان الإسلام وأحد مبانيه العظام، شرعها الله تعالى طهرة للمال وزكاة للنفس ومواساة للفقراء. قال الله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال أيضا: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Chers frères et sœurs en islam, nous louons Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a comblés de biens matériels et nous a ordonné de la dépenser dans ce qui est bénéfique pour notre religion et notre monde. Il nous a promis une récompense immédiate dans ce bas monde et une grande récompense dans l'au-delà. Je témoigne qu'il n'y a de divinité en dehors d'Allah subhanahu wa ta'ala, unique, sans associé, plein de générosité, de bienfaits et de bonté. Et que Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et messager. Que la louange et la paix d'Allah subhanahu wa ta'ala soient sur lui, ainsi que ses proches, ses compagnons et ceux mêmes qui le suivent avec bienveillance jusqu'à la fin des temps. Chers musulmans, craignez Allah subhanahu wa ta'ala et sachez que la zakat est le troisième pilier de l'islam et l'un des fondements majeurs. Allah l'a prescrite comme purification des biens, purification de l'âme et une aide aux pauvres. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Coran al-Karim: وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Accomplissez la prière, versez la zakat et inclinez-vous avec ceux qui s'inclinent. Surat al-Baqarah. Et Allah subhanahu wa ta'ala nous dit également dans la Surat al-Tawbah, la Surat du repenti, il dit: prends de là bien une charité par laquelle tu la purifies et tu la fais miséricorde et prie pour eux, ta prière est un apaisement pour eux et Allah est audient et omniscient. Chers musulmans, les vertus de la zakat en islam pour l'individu, la société ainsi que pour l'âme et les biens sont innombrables. Parmi les vertus de la zakat chez les musulmans, elle complète l'islam de la personne. Il est très important pour les musulmans de savoir que notre islam ne peut pas être complète tant que nous ne donnons pas la zakat. Car la zakat est une obligation majeure de l'islam. Il est très important parce que les gens ont tendance à faire la différence. Ok, lorsque une personne ne prie pas, tout le monde est d'accord pour dire que la personne, alhamdulillah, n'est pas musulmane. Lorsqu'une personne refuse d'aller à la mosquée, de prier à la maison, de faire alhamdulillah, ces 5 prières quotidiennes, tout le monde est d'accord pour dire que la personne n'est plus musulmane. Également, lorsqu'une personne refuse de jeûner le mois de Ramadan, nous sommes tous d'accord pour dire que la personne n'est pas un bon musulman. Également, lorsqu'une personne, alhamdulillah, ok, adore autre qu'Allah subhanahu wa ta'ala, nous sommes d'accord que la personne n'est pas musulmane. Également, chers musulmans, il est très important pour nous de savoir que la zakat, alhamdulillah, est une obligation majeure de l'islam. Lorsque nous nous acquittons de notre zakat et nous versons notre zakat, alhamdulillah, notre religion est complète. Lorsque nous ne donnons pas la zakat, notre religion n'est pas complète, on peut se retrouver dans la mécréance qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous en préserve. Raison pour laquelle le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a dit dans un hadith, il dit: Bunya al-Islam wa ala khams. Il dit: cette religion musulmane est basée sur 5 piliers, parmi lesquels il a cité la zakat. La zakat, ça veut dire que c'est un pilier majeur de l'islam. Ça veut dire que nous ne devons pas délaisser cette zakat. Mais en tout cas, vu le comportement des personnes, alhamdulillah, des musulmans, de nos jours, vous allez voir que la zakat est une aumône qui n'est pas obligatoire. Vous allez voir que les gens pensent que la zakat, on peut la donner, alhamdulillah, quand on veut, et on peut ne pas la donner quand on veut. Alors que Omar ibn al-Khattab et Abu Bakr al-Siddiq, radiyallahu anhu, lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam était, alhamdulillah, était décédé,
les gens ont refusé de donner la zakat. Les gens ont refusé de s'acquitter de la zakat qu'ils versaient chez le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ils ont refusé de la donner, alhamdulillah, de la donner au calife du prophète sallallahu alayhi wa sallam qui est Abu Bakr. Et Abu Bakr, il a fait quoi? Il a regroupé ses combattants. Et il a dit que je vais les combattre jusqu'à ce qu'ils me donnent la zakat. Je vais les combattre jusqu'à ce qu'ils, alhamdulillah, ils connaissent ou ils reconnaissent que la zakat fait partie de l'islam. La zakat est la sœur de la prière. Lorsque tu pries et que tu ne donnes pas ta zakat, c'est comme tu ne fais rien. Lorsque tu pries et que tu ne, alhamdulillah, tu ne considères pas la zakat comme une obligation en islam, il faut savoir que tu n'es pas un bon musulman. Les savants même, alhamdulillah, ils ont indiqué ici deux questions. La première question, est celui même, alhamdulillah, qui ne donne pas la zakat parce qu'il ne veut pas dépenser par avarice. Mais il sait que la zakat fait partie des piliers de l'islam. Lui, il n'est pas mécréant, mais il commet un péché majeur. Pourtant, celui même qui refuse de donner la zakat, tout en pensant, ou encore, en tout cas en croyant, que, alhamdulillah, la zakat n'est pas une obligation religieuse, la personne n'est plus musulmane. Et les savants sont d'accord dessus, parce qu'il y a une, comment dirais-je, c'est une chose de ne pas donner, c'est une autre également de ne pas, en tout cas, croire à l'obligation de la chose. Raison pour laquelle, chez musulmans, il est très important pour nous de savoir que notre religion ne peut être complète quand sans quittant, alhamdulillah, la zakat. Lorsqu'on ne donne pas la zakat, notre religion n'est pas complète. Que Allah subhanahu wa ta'ala soit de nous et qu'il fasse de nous des musulmans purs et sincères. Raison pour laquelle Allah subhanahu wa ta'ala a ordonné à son prophète en tout cas de prendre des biens des gens, qu'ils le veuillent ou pas, la zakat. Car la zakat est un droit pour les pauvres. La zakat est un droit pour les bénéficiaires qu'Allah subhanahu wa ta'ala a cité. Inch'Allah subhanahu wa ta'ala, dans nos prochains sermons, nous viendrons sur Inch'Allah subhanahu wa ta'ala. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala fasse de nous des musulmans purs et sincères. Également, chers musulmans, parmi les vertus de la zakat, il faut savoir que la zakat, alhamdulillah, bien qu'elle soit, alhamdulillah, un pilier de l'islam, c'est aussi une cause, alhamdulillah, ou encore une des raisons pour lesquelles nous allons avoir le paradis. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, un jour, un homme est venu à lui, il lui a dit, Akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-jannah. Le prophète, alhamdulillah, il dit, oh messager d'Allah, ok, indique-moi en tout cas des choses ou encore des actions qui feront que je vais entrer au paradis. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, il dit, ta'budullaha wa la tushrik bihi shay'a. Il dit, adore Allah subhanahu wa ta'ala et ne lui associe aucun autre. Et wa tuqimu as-salat. Et il faut prier. Il faut prier. Alhamdulillah, accomplir ta prière obligatoire. Wa tu'ti az-zakat. Également, tu donnes ta zakat, tu verses ta zakat, comme Allah subhanahu wa ta'ala te l'a demandé. Cela fait partie, alhamdulillah, des causes auxquelles de l'entrée au paradis. Également, chez les musulmans, la zakat est une preuve de la sincérité, de la foi du donateur. Lorsque je donne ma zakat, ça veut dire que je suis un vrai croyant. Mais lorsque je ne donne pas, ça veut dire que je suis un faux croyant. Raison pour laquelle, chers musulmans, sachez que la personne, alhamdulillah, qui s'acquitte régulièrement de sa zakat, alhamdulillah, est une personne croyante. Parce que il y a des personnes parmi les gens qui pensent que la zakat, c'est la zakat al-fitr. Parce qu'il y a des gens qui ont tendance à confondre les deux. La zakat al-fitr, c'est lié au ramadan. Et c'est à la fin du mois de ramadan qu'on donne la zakat al-fitr. Pourtant, la zakat al-mal, ça c'est chaque année qu'on doit donner. Il y a des gens aussi qui pensent en islam, ça c'est une ignorance. Ils pensent que lorsqu'on donne une seule fois la zakat dans notre vie, on ne doit plus redonner, alhamdulillah, la zakat. Ça c'est pas vrai également. Il y a des gens
Allah Ta'ala ay zakatu ke amma fi ni Allah Ta'ala abi amma na fulu sanya na diga fle amma bi tu bulla zakatu de kan parce que la prosili ko ma na ka focus la son chama anga guni ko ibene ka ba ko de zakatu dila pourtant fa na obe fa na o ba ko ri ba ko no wa fa na ureti na bana ko ri ba ko wa fa na obe wa mo be min nu fena ba ko be temela mais bina ka fo ko ma obe ma min nu be islamawiye parce que Côte d'Ivoire jamana ni kono ibina ka fo ko islamaw le fene alhamdulillah on a fruti le ka cha ko sebe malgré ça iba ka fo ko zakatu de kola donc on mena ñu hakili jigi bi zakatu nafa ani abi place min naslamaya kono sabu abi mawdo ñene ka fo ko zakatu ko place fo etela islamaya kono abi ñene ka fo ko Allah Ta'ala alhamdulillah ayna fa folo min di zakatu ma o de ka fo ka islamaya jo zakatu le ka islamaya jo fe min nuka ودول زكاتي عليه الصلاة والسلام في حديث ابن عمر رضي الله عنهما أقول دولي أقول بني الإسلام على خمس أقول سلام أسكن في من كان أولي في الدوري أفلا فلا كسيرة أقول تكفوا تميني بدو كذا فوالا وتلا كلمة كذلك محمد كألا وتلا كجدنا جنومي كذلك كذلك سلجو أولي فلاني كذلك كذلك مكان كذلك زكاتو وزكاتو في من الحمد لله ni Allah Ta'ala ka silamɛya sigi kan ni ka filɛ ni mɔgɔ bɛ na ka na so jɔ a bɛ mun de kɛ a bɛ fondation jɔ a kɔnɔ n'a ka fondation jɔ waati min na o kɔfɛ a bɛ na ka na alhamdulillah a bɛ na ka na so jɔ a sanfɛ parce que ni fondation ma ɲa i b'a ye fɛn fɛn bɛ na lɔ sanfɛ a si tɛ ɲa kɔ tuguni tuma dɔw la fondation bɛ se ka lɔ cogo dɔ la n'a sabotila i b'a ye k'a fɔ ko so bɛ sen kelen sen fila kɛ dɔrɔn a bɛ bin a bɛ ci tuma dɔw la a bɛ se ka mɔgɔ dɔw faga an bɛ Ala deli k'an kisi o donc i bɛ na ye k'a fɔ Ala Ta'ala fɛnɛ ka ka silamɛya ni bila ni ko k'i ye silamɛya kɔni yalo ka fɔ ko Ala Ta'ala ka ka silamɛya ni bila a ka fondation ni bila la fana ka sɔrɔ ka fɛn tɔw sigi olu kan a fondation ye jumɛn ye o de ye alhamdulillah jɔsen duuru ye ni jɔsen duuru ninnu n'o kelen fɛn fɛn tiɲɛna o kɔrɔ de ka fɔ k'i ka silamɛya fɛnɛ b'a da fɛ n'i ka silamɛya tiɲɛna i b'a ye k'a fɔ k'i tɛ silamɛya kɔ tuguni donc o yɔrɔ la an bɛ kan ka mun de faamu an bɛ kan ka lɔn ka fɔ ko silamɛya sigilen bɛ fɛn min kan ni silamɛya tɛ se ka taa o kɔ o de ye zakatu ye o de kama ni tagala filɛli kɛ tarikhu kono histoire kono Abubakar Siddiq radiyallahu anhu tumana min na ala kila fatula min kɛ maa dɔw sɔrɔla min n'u ko anu tun bɛ an ka zakatu di ala kila le ma komi ala kila tun tɛ yen parce que ala kila ɲɛnamaya la a tun bɛ mun de kɛ a tun bɛ mɔgɔw bila ka taa dugu bɛɛ la o bɛ zakatu minɛ mɔgɔw la ka di fanganaw maintenant komi ala kila tɛ yen kɔ tuguni Abubakar Siddiq bɛ mɔgɔ ci o bɛ ban ka di aw kɔnɔ ko ala kila tɛ yen donc silamɛya bana tɛ foyi kɛ kɔ tuguni Abubakar Siddiq ka mun kɛ a ka kɛlɛkɛdenw fara ɲɔgɔn kan Umar nana ka na fɔ ɲɛna ko Abubakar Siddiq k'i bɛ fɛ ka n'u kɛlɛ ka taa sɔrɔ silamɛw de ko mun na e k'o kɛlɛ est ce que silamɛw de kan ka silamɛya kɛlɛ wa Abubakar Siddiq ko wallahi hali n'o ka juru le bali ka di zakatu ye a ko n bɛn'o kɛlɛ f'o bɛ taa di parce que zakatu ani silamɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ ma ko Allahu Akbar i fɛnɛ bɛ kan ka sɔn ka zakatu di ni mɔgɔ min ma sɔn ka zakatu di i y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ kojugu de kɛra i yɛrɛ la i ka silamɛya fɛnɛ bɛ tiɲɛ i bolo donc olu tun banna o de kama lɔnkɛbaaw nana ka na kuma fila fɔ o ko ni maa ma ni banna ka zakatu di ka fɛnɛ ka bila i kɔnɔ k'a fɔ ko zakatu tɛ wajibi ye silamɛya kɔnɔ ile ye kafiri i tɛ silamɛya kɔnɔ mais ni maa min fɛnɛ alhamdulillah a ka lɔn k'a fɔ ko zakatu ye wajibi ye a banna ka di parce que tɛgɛ gɛlɛn de b'ale ye a banna ka di parce que ale ɲɛfɛ a kɛra ni Ala Ta'ala ye a y'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ k'a bɛ jurumikɛla jurumu min n'a ka bon kosɛbɛ wa ni Ala Ta'ala sɔnna an ka kutuba laban na Ala Ta'ala ka jangata min bila zakatu bɔbɛli ye an da bɛna s'a ma bi'idhnillahi ta'ala mais Ala Ta'ala ka nin kuma fana bonya dama la mɔkɛla kan sutura la mɔkɛla kan la ɲini yala mɔkɛla silamu Ala Ta'ala fɛnɛ fisamatiya min bila zakatu la o dɔ la k'a fɔ ko Ala Ta'ala a ye a kɛ a hinɛ don sababu dɔ ye ni ka filɛ cɛ dɔ nana alakira ma alayhi salatu wassalam a ko ya rasulallah a ko ya tigi alakira a ko baara dɔ yira n na baara min na don alijinɛ kɔnɔ alakira o k'e fɛn naani kɛ a ko fɔlɔ ye jumɛn ye fɛn loru a ko fɔlɔ ye jumɛn ye a ko k'i ala bato i kana fila fara kan ka tila ka seli jɔ ka tila ka zakatu bɔ ka tila ka mun kɛ ka tila ka sinji tu donc ni ka zakatu bɔ i bɛ don alijinɛ kɔnɔ an bɛ ala deli ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala mɔkɛla k'an sutura ala mɔkɛla k'an laɲiniw k'an yala mɔkɛla kadhalik a b'o cogo la fɛnɛ silamɛw zakatu bɛ adamaden a b'i ni na saniya a b'i jogo fɛnɛ laɲɛ ni ka filɛ tɛgɛ gbɛlɛnya a man di mɔgɔ si ye k'a fɔ k'i ye wele ko tɛgɛ gbɛlɛn ka taa sɔrɔ adamaden yɛrɛ ni i bɛna ye k'a fɔ k'a dara ni tɛgɛ gbɛlɛnya ye adamaden si bɔli man di adamaden si ye naturellement mais min ma to bɛ bɔli kɛ
o de Alahu Taala bɛ min f'i ye min ma to i bɛ bɔli kɛ mɔgɔw bɛ kuma min n'u f'i tolo kɔrɔ min ma to i bɛ bɔli kɛ i ka limaniya min sɔrɔ i ka diinɛ kɔnɔ de b'a to i bɛ bɔli kɛ donc ni maa min bɛ zakatu bɔ a y'a dɔn k'a fɔ surtout an bɛ jamana min kɔnɔ a y'a dɔn k'a fɔ ko Alahu Taala alhamdulillah a ye tɛgɛgbɛlɛya sama ka bɔ a dusukun na wa i tɛgɛgbɛlɛya sama ka bɔ mɔgɔw dusukun na i y'a dɔn k'a fɔ k'e ye limaniyajɔ ye o de kama zakatu nafa dɔ ye jumɛn ye fɛnɛ o de ye k'a fɔ k'a bɛ mun kɛ a bɛ adamaden alhamdulillah a bɛ kɛ maa kunnandi ye duniya a fɛnɛ bɛ kɛ maa kunnandi ye kiyama an bɛ ala deli la ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala m'o kɛla k'an sutura ala m'o kɛla k'an laɲini k'an ɲɛ ala m'o kɛla kadalik a b'o cogo la fɛnɛ silamɛw zakatu a nafa dɔ ye jumɛn ye a nafa dɔ le ye k'a fɔ ko a bɛ adamaden ka nafolo saniya a bɛ tila ka baraka bila a b'i ka nafolo saniya a bɛ tila ka baraka bila la n'i ka zakatu bɔ i y'a dɔn k'a fɔ ko Alahu Taala b'i ka nafolo saniya alaki alayhi salatu wasalam a ka yir'an na k'a fɔ ko zakatu ani saraka bɛɛ lajɛlen ko bɛ dɔ fara mɔgɔ ka nafolo kan a tɛ foyi kɛ f'a bɛ dɔ fara i ka nafolo kan a tɛ foyi tigɛ i ka nafolo la ko nka naqasat sadaqatu min mal a ko saraka bɔ ma mɔgɔ si ka nafolo ban saraka bɔ ma mɔgɔ si ka nafolo ban n'a b'i kɔnɔ k'a fɔ ko n'i ka saraka ti ye k'i ka nafolo bɛna ban i y'a dɔn k'a fɔ ko tɛ kuma ye kuma min ni mɔgɔ bɛ kan k'o fɔ parce que n'i ka zakatu filɛ zakatu tɛ foyi de ye adamaden ka nafolo la tuma dɔ la an bɛ saraka min yɛrɛ bɔ ka ca ni zakatu ye parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ saraka ba bɔ a ɲɛna ko de kan ka kɛ ka taa sɔrɔ a tɛ zakatu bɔ la n'i ka saraka bɔ n'i ma zakatu bɔ i ma foyi kɛ a bɛ i nafa mɔgɔ min ni a ka su ban seli la a ma sɔn ka fajiri seli a ma foyi kɛ a bɛ taa janama kɔnɔ parce que a bana ka Alahu Taala ka wajibina ko kɛ i bɛ wajibi de kɛ fɔlɔ n'i ka wajibi kɛ ni wajibi banna sa i bɛ nafila to a la nka donc n'i ka filɛ masala ni miliyɔn kelen ye mɔgɔ min bolo n'a fɔra k'a ye zakatu bɔ la san kelen kɔfɛ c'est à dire san kelen kɔfɛ a bɛ kan ka zakatu bɔ san kelen kɔfɛ a bɛ fɔ ɲɛna o ko i ka san i bɛ kan ka saraka min bɔ wajibi ko ma san bɛɛ lajɛlen na k'o ye miliyɔn ye wɔɔrɔ miliyɔn kelen a bɛ bɛn wɔɔrɔ de ma zakatu la miliyɔn tan o ye joli de ye o ye wɔɔrɔ de ye n'i ka filɛ a tɛ foyi de ye miliyɔn tan ɲɛfɛ mais mɔgɔw bɛ ban ka zakatu di mun na parce que olu ɲɛfɛ k'a fɔ ko alhamdulillah olu faganaw hakɛ t'olu kan olu de bɛ kan ka faganaw sɔn donc u bɛ saraka min di n'o bɛ k'a fɔ ko fagana bɛ k'a fɔ ko kan ka ɲumanya kɛ ye a b'o de di mais saraka min bɛ kan ka di parce que fagana ka droit de bɛɛ a t'o di an bɛ ala deli la k'an ban sen ala m'o kɛla k'an sutura ala m'o kɛla ka zakatu bɔli ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala m'o kɛla ka sabati n'an bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla wa n'a b'i kɔnɔ k'a fɔ ko zakatu b'i ka nafolo nagasi a b'i kɔnɔ k'a fɔ ko zakatu a bɛ dɔ fara i ka nafolo kan parce que ala dilan k'a la sabati kadalik a b'o cogo la fɛnɛ a sabatila histoire kɔnɔ k'a fɔ ko cɛ dɔ tun bɛ yen cɛ tɔgɔ alhamdulillah Alahu Taala tun ka harijɛgɛ foni jumɛn de la Alahu Taala tun ka harijɛgɛ foni binkan na n bɛ saga la mɔ saga cayara bolo parce que zakatu bɛ bɔ saga fɛnɛ la i n'a fɔ alhamdulillah waati bɛrɛ ni Alahu Taala k'o bila n kɔnɔ an da bɛna segu bɛɛ lajɛlen donc zakatu a bana ka zakatu de waati dɔ nana se mun de kɛla Alahu Taala a tora ka masaya kɔnɔ a ye fɔɲɔ dɔ ci fɔɲɔ min nana a juguyala ka juguya a ka cɛ ka saga 700 a k'u bɛɛ faga yɔrɔnin kelen n'i ka filɛ zakatu saga la i bɛna ye k'a fɔ ko a tɛ bɔ fo ni saga sera 40 saga 40 i bɛ saga kelen bɔ a la maintenant ale filɛ a bana ka zakatu di Alahu Taala nana ka na saga 700 de bɔ a ka saga la a taara ka taa alhamdulillah juge fɛ a taara se a tɔgɔ bɛ juge fɛ min kan ko juge ko cɛ yɛrɛ la ne i ma kasara sɔrɔ n ka nafolo la donc n bɛ fɛ alu le kotigiw ye alu le jamanatigiw ye n bɛ fɛ an ye rembourser parce que fɛn min nana nin tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ Alahu Taala le ka bila ka na mais alu nɔni o kɛla min kɛ juge ko a kɛla cogo di a ka expliquer juge ko k'a ye taa ka na lon wɛrɛ a tagara a taara so kɔnɔ a nana waati bɛɛ a nana min kɛ juge k'a lasigi a ko karisa i ne ka saga 700 bɛɛ tu fatula ka taa sɔrɔ i ne kelen bɛ tɛ saga balo la mɔgɔ caman bɛ o ye saga balo si ka saga ma fatu fɔɲɔ fɛ f'i ne kelen bɛ ta mun de ka kɛ a ko est ce que i b'i ka zakatu di la wa est ce que i b'i ka nafolo zakatu bɔ la wa a ko cogo di a ko tiɲɛ yɛrɛ la a ko n bɛna miiri k'i bɛ miiri a ko ko taa miiri n'i ka miiriya sɔrɔ i bɛ na a taara miiri a ma sigi bɔ tuguni a taara seli kɔnɔ a nana ye k'a fɔ ko effectivement ale t'a ka zakatu bɔ la o de ka to ni kasara ka sɔrɔ wa ni histoire ɲɔgɔnna de ka diya a kɛla fɔlɔ la a bɛ kɛla hali bi maa dɔ bɛ yen a bana k'a ka zakatu de ka taa sɔrɔ a ka zakatu tun bɛ bɛn wa 40 ma mais o san ma ban wallahi fo Alahu Taala ka tasuma don a ka magasin na a ka nafolo bɛɛ tiɲɛna o mɔgɔw de ka ca wa adamaden ni Alahu Taala ka hɛrɛ k'i ye i y'i jija i ye hɛrɛ bɔ a sira fɛ ni ka filɛ
ile nyene ka fako ika fanga ne kan nafolo dima ika fanga man nafolo dima parce que mago do be ale wasiji ni ka fle aka barala a wasiji be se ka ile ko mais Allah Ta'ala man nafolo dale ma min be se ka zakatu ko maintenant ile min tuma do la be sigire iti washi ibe ke mamri kono ibe sigi be war paw so be yo fe mu so wati be nga ile bana ka zakatu ko parce que ile nya ka baki ka fane kan nafolo dima ya ga fako masami misafe ale kan nafolo ni dima nafene naka dia wati abi nafolo ni dima ma jojo le bi abe fo mako war bati ko ulu kancha ma jojo le bi abe fo mako ni de commerçant pale jamana ni kono ulu kancha ma jojo le bi abe fo mako ni ko mo male kun atme haraj bake war bat maburu ngabi abe fo ala donc Allah Ta'ala le masu doni Allah Ta'ala kison ibi jija to ya bela jeni ibi Allah Ta'ala hake boala o nabe te mominye ite moso Allah Ta'ala fe kemalo mi Allah Ta'ala kunno waji ala mukala kunno waji ala mukala salamo zakatu nafa minye nabi kama kumala banu no mai adole ka fo abe société re abe société la sabati ani ga fle ni na futu ko kan na futu dila anya re o ba dila fa na o mai na ba be kan to ma to min ani ga fle bingani kelaw do e donde fa na to lebe bingani kelaw e donde ma min nu ni seto ye no mona précarité kono no mona fa na bele kono alu lebe wuli kata be mo ga waso kono muna o na folo ko le lawo te fumara la ko la ni na folo ko te ni ga fle ni zakatu be pola nya yere ma anga jamana ni ko wallahi telkele sangale tu de ban fo bere jen tebe ke warbati ki islam wala ni zakatu me pola anya yere ma ibene ka fo ko bengani mi me kala ni bengani tu me doya muna parce que zakatu be dila anya yere ma wa fano bina doya ni fano doya ibe ga foko mu beke sude be sabati so ami adalla ka sabati da ma society malam wakala kan sutra alam wakala kan lajin kanyi alam wakala salama wa kana ina ay Allah Ta'ala ka zakatu ni alaka alayhi salatu wassalam ay am la alhamdulillah ay hakili jigi do dam hakili jigi min kono ami kan Allah ka foko zakatu be kan kati alaka Allah Ta'ala ayafla kono ayafla aga am bela jini agaji angana panga zakatu ni bana na bana ka zakatu ni kema ami kumuso Allah Ta'ala ka zani kititike be sama ni ga fla kema jo oy wati dulli wati ala kila ko alayhi salatu ko fi yawmin kana miqdaruhu 50000 sana sayi wa bilu amiga ga o dole ke kema maintenant o wati min kono o wati min kono ni ma min nu bana ko ka zakatu ni ala dala ga aya fla nu kono o be jangata wati kono fata se kitike wati afolo ala dala ko duni abu alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون الله تعالى أقول ما من نوبالك فقوبوا كان نفلوا كردلا قصوكم فكادلا وفرا فرلانيون كان مليون كيلي مليون فلا مليون سبا مليون لور مليون كمي مليار كيلي مليار موا وبا فرا فرلانيون كان أبو بروكوتي بلوكولا كويا دونك فو كو أبي بركة زكاة من دينين Allah Ta'ala fene ko yo la ni son diani jamata mi modi jamata su mali kemalu ni mo nana mo be kiditike wati konna wati minna sai wa bilor kono o wale mini anaka na volo be ke en tout cas ina va faire à repasser na kala feri o ba lala tasma lebe tasma bele o ba lala no kala la fanta kana foi takana o be akere o ba repasser no yi kadla ka kere don fina repasser kadla ka nya repasser ka ko repasser o le be kala fu ta se kiti wati kadali Allah Ta'ala kama fi surati Ali Imran wala yahsabanna alladhina bakhaluna bima ataahum Allah min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayudawquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah Allah Ta'ala tumana min ayni aya falak lay aya tafsir akum ma min nubala ka faqu o be abu nyana ka faqulu be tag bela kala Allah Ta'ala la o be tag bela la fina femi ni Allah Ta'ala ka doma o te sona ka zakatu di ko ya don ka fo o be herali lawi ko te herala de Allah Ta'ala ko kemalu mimma ko ala kala ko fo ala kala ko ko mo ni Allah Ta'ala ka zakatu di ni Allah Ta'ala ka zakatu na fulo di ibana ka zakatu ko abu kiyama igan na fulo bela jeni Allah Ta'ala abai yele magage mai kakesa koni do sabbiliba samin telma ka kabbu fo pe flabe bo atina samin telma ka kabbu
hal shifo inote ya telma kakabu tumana mina na buena abueni ko fa bena muleke ako ka bena girinka ikan nafulu le girina ikati sala abe girinka na girnika kabimne ida flama nakimne ida garamba flama abi sama aba ko ana maluka ko nele ka wari ana kenzuka alladhi dakharta nele dikan nafuleka min garje wabbi nebi kunu aba kunu naka kunu aba yimi na mara betla kallabo ala taala betla ka fabrique kurai abetla ka kunu kallabo abo ke fuka ta sekizike ma ite jana ma kono de ni ka kontra na mani ambe ala dalla ka kisu mala mo kala ka sutra mo kala subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واغفر لنا انك انت الغفور الرحيم اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك من نغتال من تحتنا اللهم عالم الغيب والشهاده فاطر السماوات والارض رب كل شيء ومليكه اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم كن لنا ولا تكن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا اللهم ابرم لبلدنا هذا امر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر برحمتك وعزتك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم صل على محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وصل على محمد ما تعاقب الليل والنهار وصل على محمد وعلى المهاجرين والأنصار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين